Voilà, nous avons appareil de jansu, il y a mais uniquement nous avons c'est limité. Bon, nous avons c'est limité. Mais ni les universels, voilà, nous sommes universels, bon, ni les anciens modèles, nous avons donné manchant tout le mais moi je vois au bambou nous PC ordinateur mindo le chelu de betika kono wa fo valsi mais le chelu code de quoi donc ni mo limu le chelu bibo ni betika kono c'est ka baraka nuyi kadam na Twitter a décadé à bot automatique fara manuel kan ka se mercedes ma bem essence a sugo ni nana électronique ala ta ko fa amasser ka o te menen ko fe na hana ni salla mécanique bi mali hina ana safar bil saudiya kama soya shukul hinaka Muhammad Kasambara Muhammad Mukhtar Dukure fi nafar jama khatiri musalla mécanique hinaka barhar kaki Tibia Sarasitin Sar Mansour Misfala Dugurgida Jida Kaman alhamdulillah rabbil alamin nahana nsoy dua rabbana subhanahu wa ta'ala huwa yajib lak al-khair ada pes لغة العربية هو بس بازين نحن عنده جهاز راكب سيارة يجيب لك كود يعني كود في شيء اسمه ده هو اسمه كود هو بيقول لك يعني يمكن ترومبا بازين ولا بوبين ولا جازير ولا وجراس ولا عمود كرانك ولا دينامون ولا ديسك وصحن كمان ولا جرابوكس ايدي اوتوماتيك كمان نحن نصلي كله اوكي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم Mohamed ne be na nyingal do ke la ni ya jate mune e buka fenga munu fo ni ya mécanicien chaman la i ba soro ni nana ni mobile wu fe ni ga défaut e u ka o défaut de ka sala e be barake kun fe barala wa ou bien e ba la folo de yani ka barake ok bismillahir rahmanir rahim salam qala minna rabbil alamin ala kan de sabama e ga question yana ko jugun a jara yan ko jugun en principe ka ko manjinye wa soro am mobile nu barala ya ay do kala ni barake patron fla sala ni rombolo mais au chini siga espérance client quoi donc bora fene kata ke saudi ala kodi do bi no ni défaut do na mobile la immédiatement ne ba don ka so apparaître parce que mbulu ba barala mais défaut do bi abe na défaut kelem se ka kuma kodi saba kodi nani ka donc ni ma machine do la se ka do zus o défaut kelem me ka kuma fin kelem ni ka zus bena bon mais anga nu barala pour que ka on lafia machine na hakili lafia ni kama mais ka fin do bote fula ka don ou bien ka mobile tiki blaka pièce ça akana do mobile la amaka défaut donc baraka le totalement en donnant nos mona ça nouvelle génération 6e génération sur les PC ordinateur ka et bien machine connectée mobile là il va pendant 20 minutes 35 minutes il faut même mobile là mobile tiki mon fort ama mon fieu aba be là anana mun kama ni bo seka na bo yo dlan ibo dlan ko boala na be fa bere fa dlan aba be dlan mais anti mobile pièce bo ka so na mobile ni nga fo o tiki ni apparaître quoi o tu me fa fier agato ba sallallahu ok si ça no mécanicien be femme fe ni ya jete mine carré kuna be ta mécanicien kelen soro yi aywa e ka garage konna na est-ce mo de la kana ka mobile takabo fe ka manye ou bien mo de bin e wele ka ta mobile takabo fe ko i ka gla ok quand question kana jarain bismillahir rahmanir rahim salam qawla min rabbil rahim mo kana mobile dina manaka atla o te biko mais amaye ala folen ko ama fana baw fo kanga patron refo parce que mobile dlan fle hakili ko bala quoi ni ika kebu ani ni ka patron barka ni i bisa ka chamanke ame molu do dlan sa bon ay baraka la patron do bulu uru manu ke mais ulu jiana kala na bla anga tan keli kala rore mo bu sugu no ka mobile taka bonne fait en condition mina au condition bi par exemple do bena ni mobile do ne fait ko ne ka laje me fait ka dlan mais de l'année dépense dans les moteurs sont avec un euro na absa gati ya mo do sugulo absa ka moteur juru do ala le petit moteur fini mais on le moteur fini ba ho do mi sranga juru ta ka do mo lila moteur tugu re absa ka fo kana ni mobilier wura be moteur kasi do ala ka dama o te ko jugu mais ka fo ko ne de sra ka dlan ko ka ta di mo wala ma ka ke non terga o ma ke folo mais ala tanula mo be na dia ne mbadla mais ala tanula ok ni ya jate mine ko bolode ngoni kelente beleta i mana glan cogo i kelente parce que ni mobile jate mine nega kuru do hal ni électronique do cogo e jenyogon to ou bien wa tar utiano inu kelene be bara i kelen bu wele de ni mogo joru lo ube nu be bara ke i kala mun ke
Arabie Saoudite walasa olu fana ka bɔ i nu ma n'olu ma se yen nɔ o mɔgɔw b'i bolo yan wa. Bon bisimilahi rahmani rahim o caman bɛ ne bolo n y'o de fɔ kuma daminɛ la patron o fɔlɔ o ye Jakarija Balo ye ne t'o wele k'a kana mobili walaka mobili bɛna jɔ a bɛ na ne ɲininka de mun de bɛ k'a la donc n'a ko mun bɛ k'a la normalement ne mana mobili jɔ ne man ka mɔgɔ wele na ni walaka mɔgɔ min bɛ ne bolo a ka ca mais ale de fɔlɔ bɛ wuli ka na ni ne ti yan ale de bɛ ne nɔ la n'o ye Jakarija Balo ye u k'a ma ko Vie dɔw b'a wele ko Biso o y'a sɔrɔ n ka don wa an jɛra a mɛnna ko caman b'an cɛ danaya bɛ n'a ni ɲɔgɔn cɛ n dalen don a la n bɛ n da ka sunɔgɔ n tɛ jɔrɔ garage baara ko foyi la ko k'a fɔ k'a bɛ tiɲɛli bɛ kɛ ne kɔfɛ même ni n voyagera n ti jɔrɔ parce que ni n ti yan nɔ n b'a dɔn ne bɛ mun kɛ n t'a dogo ale la parce que a b'i tilen k'an ɲininka donc n bɛ mun kɛ mɔli la n b'a yira a la a ka di n ye a k'a dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan don n'a nataw la mɔgɔw bɛ ne bolo a caman Jakarija Balo bɛ yan Isa bɛ ne bolo Burulayi bɛ yen Jagari wɛrɛ fana bɛ yen mun ye Jakarija Balo kelen ye an y'a fɔ ko Balo komi o Vie Balo Jagari bɛ yan nɔ Burulayi bɛ yan nɔ Isa bɛ yan a ka ca parantiw ka ca donc an b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ a ka ca quoi u ka ca Lamini bɛ yan denmisɛnninw ka ca kojugu u ka ca kojugu fa fana bɛ yan bon nin bɛɛ baarakɛla ye n'i ye mun bila mun na o b'a kɛ mais essentiellement mobili dɔw bɛ yen uniquement ne bɛ mobili waraka Vie Balo b'a waraka mais mɔgɔ tɔ minnu b'olu kɔfɛ pour que u k'a walaka a bɛ f'u ɲɛna i bɛ nin de bɔ i bɛ nin bɔ i bɛ nin bɔ o ye wajibi ye parce que ne n'ale de y'a daminɛ a mɛnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna bon n bɛ fɛn o fɛn kɛ en principe a b'a caman dɔn n bɛ se k'o de kɛ k'i jaabi yɔrɔ la hakɛto b'a la sa. Ok i ka garage ye garage belebele Garantigebugu fɛ la polisiw kɛrɛfɛ n'i y'a mɛn ko garage belebele mécanique dɔrɔn tɛ est-ce que garage in kɔnɔna na tôliers peinturekɛlaw électriciens est-ce que olu b'i ka garage kɔnɔna na. Ok bisimilahi rahmani rahim salamu kawla min rabbil alamin tôlier bɛ ne fɛ yan n bɛ ala tanu la kosɛbɛ tôlier bɛ ne fɛ yan ne ka tôlier patron ye Buwa Dunbiya ye ala ma ko Cɛmɔgɔ Dunbiya o ka adjoint ye Malamini ye bon denmisɛnnin wɛrɛw fana b'o nɔfɛ minnu ka ca n ka électricien bɛ yan nɔ o ye Musa Jara ye o ye n yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔ ye mais a bɛnkɛ ye ne ye quoi donc o ye ko ninnu togo ye ninnu bɛɛ bɛ s'u ka baara la nɛgɛ kana da gɔlɔngɔlɔnin ma n'u magara la n'u y'a taper fo n'u bɛ mun f'i ye n'i ma se ka wari sara sinon ni kɔni y'a wari sara n'u y'a taper ni ala sɔnna ma a b'i sago sɔrɔ n ka électricien fana mɔgɔw bɛ dɛsɛ fɛn minnu na non n'i y'a d'a ma a b'a lakunu n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna mobili mana sa cogo o cogo fo ni wari t'i bolo n'i kɔni donna anw fɛ an b'a lakunu ala ta kɔfɛ. N'i ye wariko fɔ pièce sɔngɔ bɔlen kɔ a la Mali ye jamana ye wariko ka gɛlɛn est-ce que o hukumu kɔnɔna na adamadenya siraw fɛ e bɛ gɛlɛya ninnu jateminɛ ka nɔgɔya kɛ bɛ kɛ mobili dilannaw ye wa. Ok bisimilahi rahmani rahim salamu kawla min rabbil il y a question posée question c'est plus important et puis question diyara n ye kojugu ça m'intéresse beaucoup mobili ko la qualité ko b'a la e mobili dɔ san mobili i bɛ taa sɔrɔ e y'a san 19 millions 20 millions yanni i ka mobili san i bɛ mobili lajɛ fɔlɔ est ce que nin mobili ne bɛ se mobili in kɔrɔ parce que i b'a sɔrɔ mobili carburant yɛrɛ gansan a bɛ mun jeni o ka ca bon pièce dɔ bɛ na pièce kelen 20,000 20,000 e ye pièce kelen san 20,000 ka na n'a ye an kana feere ma an yɛrɛ t'a feere ma parce que an t'a feere nka an b'a feerebaga dɔn pièce in montera a fɔra k'e ka 5000 dɔrɔn sara ou bien i ka 4000 sara i ye mankan kɛ ko ka ca bon an bɛ hadamadenya kɛ mais ani client dɔw y'a daminɛ a mɛnna depuis an ma dɔn fo ka n'an dɔn bi an n'olu tɛ se ka kɛ kelen ye k'a daminɛ an bɛ se ka caman tɔgɔ f'i ye o la k'a daminɛ fɛnkɛ la ka na se Kasim Traoré directeur général de la PMI Mali les anciens ka na se client cɛkɔrɔba caman b'an bolo an ka client caman bɛ yen an bɛ olu ka baaraw kɛ bon prix côté an n'olu ɲɔgɔn cɛ an tɛ prix sigi olu la parce que depuis an ma dɔn an n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ o mɔgɔ ka ca o mɔgɔ b'an bolo a bɛ se mɔgɔ 20 mɔgɔ 10 kɔ ma bon tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ala tanu o yɔrɔ la an bɛ se ka nɔgɔya kɛ parce que fɛn o fɛn n'i b'a la gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la donc gɛlɛya mana ko sigi fɛntigiya mana na don min na o b'o ban bon ni diɲɛ la fɛnɛ n'i kɛra ko fɛn o fɛn k'i b'a kɛ k'i b'a bɛɛ wari de minɛ bi i bɛ mɔgɔ caman gɛn parce que i bɛ dɔ ye bi fɛn t'a bolo mais tagalen ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ a bɛna dɔ sɔrɔ a bɛ se ka fɛn caman ɲɛ e yɛrɛ mun tɛ mobili dilan ye o yɔrɔ kama an bɛ nɔgɔya kɛ parce que Mali yɛrɛ o jamana de ye an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na mais yɔrɔ bɛ yɔrɔ la en travers des pays ici an ye baara kɛ yan ka taa laban yɔrɔ min na surakaw fɛ yen musalaha tɛ yen baara min bɛ kɛ i bɛ prix de fɔ a tigi ɲɛna moteur k'a jigin yan ka jeune classe gansan falen nin ye V6 ka jeune classe falen i t'a kɛ ka jigin hali 2000 jukɔrɔ 2000 ni 500 o y'a nɔgɔman ye quoi o ye ka se 200,000 ma Alfeno Kamsumia voilà Alfeno n'i y'o confronté yan CFA la i hali 2000 au moins 300,000
minimum maximum bon n'a kɛra 2500 dɔnni de b'a jɛ 75 ani 5 75 ni 300 mais n'i ko k'i b'o bɛɛ kɛ yan i ni mɔgɔ ti bɛn a la donc i b'i débrouiller dɔn tagalen ɲɛfɛ i bɛ dɔw ka baara kɛ n'a tigi content a bɛ se ka fɛn wɛrɛ d'i ma mun t'i ka baara kɛ wari ye donc n bɛ se k'o yɔrɔ de f'i ye hakɛto b'a la sallallahu. Ok Mohamed, kuma ɲɛna don nataw la an na tugu an na ɲɔgɔn kunnafoniya ne hakili ni video in kɛ kun ye minnu sirannen don mobile électronique ɲɛ n'u bɛ taa n'a ye garage wɛrɛw la minnu b'u ka mobile dilan tâtonnement na est-ce que nin tɛ Mohamed Keita bɛ Bamako ale ko o de banna n'i nana ale fɛ yen problème mun b'i ka mobile la a b'a f'i ye i ka se ka dilan i kana se ka dilan ale b'a ɲɛ f'i ye wa ni i y'a bɔ a ka sira ma nimisiwasa dan don hakɛto b'a la salalamu. Merci.